Balimaw ali kuma très urgent. Balimaw bien vendredi 12 juin 2026. Balimaw kabako be dugu kono. Général Modibo Kone n'ale kuye Mali SE Nyamogo yi. Malien Modibo Kone te SE Nyamogo la bli. Aye kuma ina mede. Modibo Kone ta placé la bli ne. Malien officiellement ou ma fode, mais officieusement Modibo Kone te SE Nyamogo la bli. Il n'a aucun contrôle. SE contrôle faut être Modibo Kone bolo ambeor na ko bi. Ma ko mu fode, mais ambeor na ko bi. SE a contrôle foyi tabulu bina jarabora aye mogo munu ngolo bla aye kuma ina me malien ne nga enquête de ke yaro ne kuma kunte ga wakati do la mena irimeru ire kuma ka fako Modibo Kone sara dogo amasa mais ambe tura kumfan na la ne masonga insista roninka tu vois mogo chama ko ka sara dogo amasa anya siki ka fleli ke sisa do re ko Modibo Kone dalindo kat se ka ke mogo iblere kuma chama fora Famuge Kamara fara ko Famuge Kamara mena ka don kaso la uyo o bo kaso la doro ko photo ta ni video manu ka photo ta malen beke jatemina ka doro a fara ko Famuge Kamara mena effectivement que Famuge Kamara général Famuge Kamara mena o klara to ko labo kaso la pour que malien hakili sigi ko ngalo masqué o taru ka video manu bla ka to filmer ça do Kamara ka klibina ni saraka bola kaso yere matai o te fly Modibo Kone ga saya ko kuma fora ka fem sugu be fo uma bona photo yi uma bona ka fuyi o Modibo Kone kle bubu mabeli na ka kuma la ko otara ko kumbe ka ko marfa chi tero la ko lufa bina jaran mbora ka Assimi Goïta ngolo bla ko ni ko euro million fla no bebe milliard kele ndoni ma ko lu boda ula uye mo chama to ko fo général Assimi Goïta colonel Lassine Diallo ko général Assimi Goïta ko 2 millions d'euros ko colonel Lassine Diallo ko 1 million d'euros ko général Maliki Diko mogo chama bolo bi ko général Maliki Diko ko de SE Nyamogo e bi c'est vrai avec baraka na Assimi ga fendi Modibo Kone ka adjoint be no ba le ko général n'teka ka photo ira mogo la quoi les bo aller photo aller tali il est dans l'ombre quoi tu vois un peu voilà il est dans l'ombre mais mon fo onyana Maliki Diko mogo chama bolo ko contrôle beba aller de bolo aller exécutant bi Assimi de Mali SE Nyamogo Assimi Goïta de président yi Assimi de ministre de la défense yi Assimi de service de Nyamogo service de renseignement Nyamogo yi Flaga kuma info na bi ale ka Modibo Kone to a baloli do foita la SE oro chaman be musa Assimi Goïta da kumbe ko contrôler ça de Assimi mi bla place la katla ka place tiga mine la ko abulu ko président wodi ça ni président yi e de ganga directeur ka place la e de ganga ministre ka barako place la hakili kungolo kele zeme kele obise ko bega betse ka bega wala to Mali bega bin dingen ngono bi ay mun ke Sadio Kamara la de Sadio be ministre de la défense la ne ko mangu Sadio te ministre de la défense la abe to ko doron la Assimi ne bega bara beke o technique kele afle ko de ke Modibo Kone awa ala sago aw sago Modibo Kone te Mali service de renseignement nyango ala bli dina jaran mbora ka prévoir Mali jamana service de renseignement nyamogo tero ka bo alors que tero ka mogo jumen bu mine ka tanu kasola oui SE de katia pourquoi oui et adjoint to fo no Maliki Diko yi muna uma Modibo Kone to fo mogo chama bolo kuni Modibo Kone ko terima o de doa bo oro angam pa oro kuna quoi et c'était au be tiene gala mais comment est réalité e munyi Modibo Kone bolo te foi kuna amba oro na ko bi a bawle lo sawo a balo te sawo a banale no yo a banale te sawo en tout cas bolo te foi kuna bi ntaro na mi na ma mi nto ntise ka confirmation di a teni sa ya ko kuma fora anyo kuma fo ka teme dogo ko te che ama kuma wula mais transition mo shima boni Modibo Kone photo e ka ira ka flene ka sigile flene aka kuma en kalo ya flene uma Modibo Kone ka kuma chade mais uye ni kalo en beka obeka kuma Famuge Kamara ka kainka donc Assimi Goïta be ka jamana mara ni chugoya ni la bina dara ka mogo boro ya ira diembela u mogo be Assimi de la u mogo be mogo muno yulu to fo ante do ere ko Lassine ko colonel Lassine Diallo ne to do ere
ko fana be SE là je ne sais pas mais SE re nyamoko ba uma no e Modibo Koné uma fo ko be ni wara hake dawdo parce que ni Modibo Koné ka kene fo itala avec a SE jury binan ngbe mo ko folo mi to ko fo e Modibo Koné di Modibo Koné kumbe foro na o yana ka ke président yana ka ke fenga SE nyamoko il était au front a kumbe foro na o tu vois Modibo Koné kumbe foro na il a été au front donc angana ngina woroni ngo donc a fo ngena Mali be ka gérer tuko mina asime ka Mali gérer tuko ma asime na solution sur Mali gérer la nin korana cha asime tisi Mali on a yan sigi baba ambe nya fiya ama e bubu mabel boradoro ka foko ka demanda da tukura c'est-à-dire que ne be sigi ka transition intabula je ne be yela de quoi asime anga fanga be nyagami Mali ambe ka jatimina kele doronke 2021 2022 jusqu'en 2023 anga sorasu an de kumbe wuli ka tero yoro nyini o don docteur Choguel de qui est premier ministre o don général Sadou Camara de qui est ministre de la défense avec plein pouvoir Malien ni sondiara Burkina Nyabora Mali fait ka coup d'état ke Niger Nyabora Mali fait ka coup d'état ke parce que o wati naga soro o doni kama ne Mali be doni mina bi naga soro anga fanga damine kumeta coup d'état kunte ke Burkina mo ko shi munte nyabo Mali fe baba fo chen mbegli ni ya ye mo nyabora fe o wati de kunkai armement kro be na dungu dum anye franci gain katwabu be gain aban fe ngambe sa asimi goita mo fe asimi chunanye foka ankodimi asimi chunanye foka nyenamini asimi an janfa ni ofo wulu jakumaw olu be bokko wowonci damne fambe wulu be wowonci damne jakumaw be miaw damne ki mangan ko fo u ye tigen jake faso de jugu yi awa turu file natale nyang de fanabi ni kumana u be bo bi buruja u bila gushi ke kana tien fo ke ga ke sakamone ka tugu fanga nunu ko o jamana bi se ka ta nya fe chugo jume Malien be ka 2012 ni bilaje ay mado Mali kun kadi awati insécurité kum pana presque peu anison jariba Mali surasu kumu fara keme duru wakili keme shengi amu su bone fameta duwa nu photo ta ko da ngo duga mo be su awati duga Afrique duga be kumini ngale mamalla tellement tero soko kumbe fambe anyu fara de fou merde mais amballa ka mundi o commencera ka mo kala damne ka M5 olu mo yere mabla nyona ka yere olu ko mo yere mabla nyona naka force politique kele mbese ka Mali sauver bi ni transition ni ou ye M5 bi wallahi billahi M5 yere olu bo yere olu M5 bi quoi anga fo M5 drapa parce que M5 yere comité stratégique o nyamo ba do ku ye ben le cerveau il sait ka M5 fo ka ben bo la quoi parce qu'il est parmi les fondateurs. Donc à Fana, force kelen bisega jamana soubibi oui donner à César ce qui appartient à César. Na simima singi ako M5 ni yere woloma. Na solution soro maliko ina. Na itongara den aka fo tout nyamogo den tato fleni. Ate solution soro. Ate jamfado halibi. Ne mona duba ko ne baro mundu. Ne donna aventure la ne ni mogo do yogonye akwa kali de pas na kaka foite ka ne ya ni nga famille histoire là d'abord ako waye ale korokero na le yanno ale fantindo ale deme ale nana olu mo kunta onde ngui deme ngo ako ngebe ka ko mo kunta ngo ngebu samala ko aishi ngo bon tangi be ko kete hera so ko e ngo awo parce que e fisir walidi o gera de bi no fe sa mo ga be american du 30 bulu nena kuma na baroke e aramadi angana ke fisir wali ala te fisir wali fe mama be fisir wali deme ye mama ya bara fisir wali ali nyama de ngafsanai awa ka koti la ban awa sabote soro ayo ya kungulu be ka kala ya di ne ya fa ngena wallahi commencer ka ay ya fa de la koroke fe ka commencer ka asomogo jati ay sonyana mabade jo malla aka ko commencer ka nya don akoko yi ko ne ale sauver de ngaba ngabe fleur aramadi ya betali
n'i ko mɔgɔ ka su tɛ ko i ka dugu tɛ jɛ anw n'a yɛrɛ faga ninnu ye ka ninnu sauver wagati min na u bɛ saya ni balo cɛ anw de wulila k'an jɔ M5 anw de wulila ka jɔ anw de jafara bi minnu tun bɛ k'olu nɛni kunun n'o ye Abdou Niang ninnu ye tant que olu de bɛ ka bɔ bi ko vive Assimi n'Assimi ye hɛrɛ sɔrɔ o kɔrɔ ne ye ɲamaden ye ne bɔra kuma la